Ethiopie, Ethiopie Airlines ye bɛnkan daminɛ kokura ka taa Tigre woroduguyanfan mara faaba la. Kɛlɛw bɛɛ la, a siɲɛ fɔlɔ la, Addis Abeba taamakɛlaw dɔw y'a jira ko bɛlɛn fɔlɔ min bɛ taa Mekelle arabadon, o dafara lɛrɛ damadɔ kɔnɔ a laseli kɔfɛ. RDC, sivili maa caman fagara, muso ni denmisɛnninw sen bɛ o la, M23 murutilen fɛ Kɔngo kɔrɔnyanfan fɛ, ka kɛɲɛ ni Duniya Kelenyatɔn ka kunnafoniw ye. RDC, jamana bɛ ka wotekɛlaw tɔgɔ sɛbɛnniw cɛsiri min daminɛ Noël seli ɲɛ, san kelen ka kɔn kalata caman ɲɛ, o ye gɛlɛya sɔrɔ labaara taabolow siratigɛ la. Ghana, Vintage Gala, n'o ye fɛn kɔrɔ kanubagaw kamalenninw ka jɛkulu dɔ ye, o bɛ ka dusu don u tɔɲɔgɔnw kɔnɔ u ka sanni kɛ fɛn kɔrɔw la.